ni dagabana so minnu jɔlen na nin ye DSC Samake construction maaw bolonɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i bɛ ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u bɛ so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ e de bɛ station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka soupassement ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Ani nisɔnjalen do bi ka aw lasɔrɔ an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma. Tɛnɛ décembre kalo tile 16 san 2024 kunnafoni daminɛ la kasangani kunungo ye décembre kalo tile 15 ni o bɛnna karima an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a ye sennabɔli kɛ ka taa Buguni marabolo kɔnɔna la wulikajɔ min kun tɛ dɔwɛrɛ ye min delition min kɔni bɛ Bugunikaw fɛ yen walasa ka se ka taa o kolobo kari kɛnɛ min kan Sini jamana ka lasigiden bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye ambassadeur ye ale kun bɛ fɔ ka taa se an ka jamana maaba caman wɛrɛ olu kɔni ma an ka jamana ɲɛma ha kɔni bisimila la Bugunikaw olu kɔni fɛ yen lajɛ kɛnɛ kan a kɔni yida maga fɛn caman na a ye a yira a ka kuma kɔnɔna la ko min delition min jɔdaba de bɛ an ka jamana sɔrɔ ko ani a ɲɛtaga ko olu kɔnɔna min na a ye walawalaliw yɛrɛ kɔni caman kɛ o kɔfɛ a ye a yira ka fɔ farafina fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni bɛna kɛ min delition fɔlɔ ye min ka bon ni farafina min delition bɛɛ wa diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛna jɔyɔrɔ 5 o de kɔnɔna wa ko kɔfɛ walasa ni projet in ka se ka sigi sen kan a ye a yira ka fɔ wari kasabi min dɔrɔn la o tari jɛ fɔsɛ wari miliyari 300 bɔɲanko o de la wa min bɛna se ka to an ka jamana kɔni bɛna nafa sɔrɔ sira min sɔrɔ la san o san o de bɛ taa jɔ fɔsɛ wari miliyari 150 bɔɲanko fɛn min ye AES ni o ye farafina cɛncɛ kan jamana o Mali Burkina Faso Niger olu kɔni ye a kunnafoniya kɔni yira ka fɔ ko fɛn min ye olu kɔni tɛna u ka da kɔni tugu fɛn min ye CEDEAO o kɔni maaw olu kɔni a yirala ka fɔ ko CEDEAO membre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a yamaruya kɔni bɛ u bolo ka don fɛn min ye AES jamana o kɔnɔna la cogoya min kɔni ka di u ye. A kɛra kunungo kari décembre kalo tile 15 Abujakaw fɛ Nigeria jamana o kɔnɔna la fɛn min ye CEDEAO olu kɔni ka session ordinaire kɔni ta ko 66 kɛra kɛnɛ min kan y'u da don ko caman na AES jamana kɔnɔna la min kɔni bɛ tali kɛ sɔrɔkow la fo ka taa se politique o sera olu kɔni ma fɛn min ye CEDEAO jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la kɛnɛ min kan fɛn min ye CEDEAO yɛrɛ kɔni ɲɛma ni o ye Nigeria jamana ɲɛma Bola Tinubu a ye foli ta ka ɲɛsin Senegal jamana ɲɛma ma Bassirou Diomaye Faye ka a yirala ka fɔ jɔyɔrɔ min taara ka di a ma ni o ye baara min dira ma ko a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ AES jamana ani CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa AES jamanaw bɛ se ka segin ka na CEDEAO kɔnɔna la cogoya min na a yirala ka fɔ ko a kɔni ye a jeniyɔrɔ fin o la kosɛbɛ a ka wulikajɔ olu kɔni ma tɔ to walasa o kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na o kama a ko baara ɲumanw kɔni fo la kosɛbɛ AES o kama a ko baarakɛlen ninnu kɔni fo la kosɛbɛ CEDEAO jamana o kama a ko baarakɛlenw fo la kosɛbɛ CEDEAO président yɛrɛ kɔni fɛ wa min kɔfɛ a segira ka laɲini kɔni kurakuraya tuguni ko a ka seko bila lajɛlen kɛ walasa AES jamanaw bɛ se ka segin ka na CEDEAO kɔnɔna la cogoya min na. Kasangani an ka jamana minisiri ɲɛsinnen don baara ko ale ni kɛnyɛrɛ ye o koɲɔgɔn ma ni o ye ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ni o ye madame Oumou Salseki ale ka wulikajɔw ye kasangani alamsadon tɛmɛnen ye Senukɔ olu kɔni fɛ yen centre de formation kɔni bɛ ni a bɛ fɔ ale ma ko CFP ni o bɛ Senukɔ fɛ yen nɔ dɛmɛdi dɔ kɔni kɛra ni lakɔliso kofɔlen ma fɛn min ye Sini jamana kɔni ka lasigisoba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Sini jamana ka ambassade yɛrɛ kɔni ye ka da kan ni lakɔliso in kɔni dayɛlɛla kasangani
sangani an ka jamana ni Chine jamana ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna ye min kolobo kari la san 2021 wagati olu kɔni na ka da kalakaliso kɔfɔlen na baara caman bɛ kalan min bɛ tali kɛ menuisier la fo ka taa se maçonnya baaraw ma fo ka taa se électricien ani fɛn caman wɛrɛ olu kɔni ma walasa u kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na kɛnɛ min ka an ka jamana maaba caman kun bɛ yen nɔ. An bɛ taa Malijati ka kunnafoniya olu kɔnɔna la u ye a kunnafoniya cari ka sanga ni kununko kari ye décembre kalo tile 15 san 2025 ko maa marifatigi dɔ kɔni bi kan wale ta ka ɲɛsi Sege duguma ni o bɛ Mopti marabolo kɔnɔna la dugujɛda wagatiw fɛ min kɛra sababu ye ka maa dɔw kɔni bɔnɛ u ni la wa maa dɔw fana yɛrɛ kɔni joginna min kɛra sababu ye ka cɛnni kɔni don dugumaw fana yɛrɛ kɔni olu kunna. Beta Minaka region kɔnɔna la ka sanga ni an ka fintigilakaw ka wuli ka jɔ ye min yɛrɛ la u ye sebagaya kɔni sɔrɔ banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɛra sababu ye ka fɛn min Ahmed Aga Dita ni o kɔni État islamique yɛrɛ kɔni ka financier ye min na u ye dankari kɔni kɛ o la fo ka taa se u ka maa wɛrɛ olu ma. Jamana ministre ɲɛsinen don seko ni dɔnko bina kuma ni o ye ministre Mamu Dafe ye ni ale de fana ye festival la sur le Niger ni min kɔni bɛ kɛ Segu ka olu fɛ yen nɔ san o san ni o tigi ye ale ye o kama ɲinan kɔni o bɛ kɛ festival sur le Niger yɛrɛ kɔni san 20 in ka d'a kan a baara in kɔni daminɛla kabini san 2004 wagatiw la ni o ye 2004 o kɔni ye o kama ka sanga ni sibiridon tɛmɛni décembre kalo tile 14 Segu ka olu fɛ yen nɔ centre culturel de Corée kɔnɔna la min yɛrɛ kɛnɛ kan fɛn min ye Corée baro kɔni tun bɛ ka kɛ yen nɔ o kɛnɛ ka an ka jamana ministre ɲɛsinen don seko ni dɔnko ma Mamu Dafe a kun bɛ yen nɔ kɛnɛ min kan a fola kosɛbɛ ka tila ka a féliciter a ka nin waleya ɲuman in kɔnɔna min kɔni bɛ ka san sɔrɔ san o san ka taa fɛ. Jamana maison de la presse o président ni o ye Banjuku Dante ye ale kɔni bɔra ka yafamadeli kɔni kɛ ka taa Burkina Faso jamana o kɔni yɔrɔ ka sanga ni a ye jamunu kɔni cɛrila Joliba TV sanfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka Burkina bɛ caman kɔni dusu kɔni tɔɔrɔ fɛn min ka ka fɔ kuma ninnu kɔni fɔlen o la o de kɔni kama maison de la presse kɔni président Banjuku Dante a kɔni bɔra a kumara a ye a yira ka fɔ ko a bɛ nin kɛ a ma wajibiya wa siranya tɛ nka a b'a dɔn min kɔni kɛra a ye maa caman dusu tɔɔrɔ a ye maa caman dekun a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman kɔni bila lahalayaw kɔnɔ minnu kɔni tɛ u yɛrɛ ka laɲini ye ko o kama a bɛ laɲini o kama ko a b'a ɲini Burkina Faso jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka yafa waleya min kɔni o kɛra o ma. Kasangani Kawjim ale kɔni tɛmɛli ye Joliba TV sanfɛ tuma min na ni a ye kuma dɔw fɔ ka taa Burkina Faso jamana ani jamana ɲɛmaw kɔni ma kuma min kɔni ma kanu kosɛbɛ fɛn min ye jamanaden fansi o kɔni fɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Burkina Faso jamana ma o kama maison de la presse président Banjugu Dante ale kɔni bɔra ka yafadeli kɔni kɛ ka taa Burkina Faso jamana kɔni yɔrɔ kasangani ni ja ninnu kɔni tɛmɛli ye a ye a yira a ka kuma kɔni la ko a bɛ nin kɛ ka sɔrɔ a ma wajibiya a bɛ nin kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma a wajibiya fana wa a bɛ nin kɛ ka sɔrɔ siranya kɔni tɛ a b'a dɔn min kɛla a ye maa dɔw dekun a ye maa dɔw tɔɔrɔ min na a ye mɔgɔ caman yɛrɛ kɔni dusu tɔɔrɔ o kama k'a bɛ yafa ɲini ka taa Burkina Faso jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔni yɔrɔ ani Burkina Faso jamana ɲɛmaw yɛrɛ fana kɔni yɔrɔ. Kasangani dɔgɔkun min taara ka ɲɛsi yuruguyurugu kɛlɛli ma ni a fɔra o ma ko semaine nationale de la lutte contre la corruption an ka jamana kɔnɔna la o kama an ka jamana cour suprême kɔni procureur général a bɔra ka kunnafoniyaw kɔni cari min na a ye a yira ko ka minɛ san 2021 na kana bila fami don min na i ko bi yuruguyurugu hakɛ minnu kɔni taara tribunal kɔni ɲɛma o bɛ taa i jɔ fɔ 10 bɔɲanko kɔnɔna min yɛrɛ kɔnɔna la an ka jamana minisiri kɔrɔ 11 bɔɲanko b'i yɛrɛ sɔrɔ o waleya ninnu dɔw kɔnɔna la fo ka taa se maaba caman wɛrɛ olu kɔni ma wa yirala k'a fɔ olu kɔni welela fɛn min yuruguyurugu hakɛ min kɔnɔna o wari kasa bɛ taa i jɔ fɔ sefawari miliyari 80 bɔɲɔgɔnko de la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman la ni aw bɛ fɛ k'a ka jagofɛnw lakodɔn k'a ka cakɛdaw lakodɔn a bɛ se k'aw sɔrɔ an ka direction commerciale la nɛgɛjurusiraw bɛ tɛmɛ an ka ja olu duguma an b'a fɔ aw k'an bɛn sini tarata ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala ka dɔgɔkun timɛ ko ɲuman di an ma.